Donc ANP ye cakɛda mun bɛ emploi sinsin. Donc an ka département de tutelle ani conseil d'administration, orientation, renforcement des capacités programme la, o ye fɛn do mun ye a sen filanan de ye nin ye sisan. Agent 40 de bɛ yan, u bɔra région la, u bɛ former tile 3 la, surtout ANP ka mission ko ani an ka groupe cible processus, u bɛɛ de bɛ kɛ formation ye ani module caman ye. Donc n bɛ fɛ ka fɔ agent ninnu ka formation suivi kosɛbɛ, surtout ka appropriation kɛ o hakɛ ni n'u sera u ka région la, u ka connaissance mun sɔrɔla yan, u ka di u terikɛ ninnu fana, u collègue ma, parce que o de bɛ se ka pérennisation kɛ. D'accord, mais hakilina jumɛn nana ni formation ye? Hakilina mun nana, o ye an ka PSD, programme stratégique de développement 2021-2025, objectif principal de renforcement des capacités. Donc a bɛ an ka plan de travail annuel ni san 2024, o hukumu la, o formation bɛ a deuxième session de la sisan, voilà. Ayiwa, kumakan laban b'i bolo a ka bɔ kuma kɔnɔ? Non, ka f'u ma directement ka encourager, u ka cɛsiri, u ka cɛsiri tile 3 in na, surtout n'u sera u ka dissémination ɲuman kɛ. Bon, ne tɔgɔ Modibo Koli Keita, ne ye ANP baarakɛla ye mun occupélen don, a bɛ fɔ service ma ko département planification et statistique. Bon, hakilina mun y'an bila baara in kɛli la, anw ka laɲini ye de la ANP bolo wele ko client, n'o ye baara ɲininaw ye ani employeur. Donc ANP ka baara fanba yɛrɛ de ye ka fɛɛrɛ tigɛ pour que sɔgɔn ka furusen taama kɛ entre baaratigi ani baara ɲinina. Donc a bɛ fɔ o de ma intermédiation, ka offre ni demande u gɛrɛ ɲɔgɔn na. O de y'an bɛ ka baara ye. An ka nin formation bɛ o de kan pour que an bɛɛ k'a dɔn i b'a a kan ka kɛ cogo min na, i kan ka mɔgɔ mun mɔgɔ jɔ ANP la, u kan ka bisimila cogo min na, u kan ka bilasira cogo min na. Aliou Diakité, ne ye ANP baarakɛla ye, conseiller emploi, ne ye ANP baarakɛla ye. Donc d'abord n bɛ direction fɔ a ka nin initiative ɲuman in na. Voilà, donc an bɛ nin tile 3 formation min na, a dabɔ kun ye de pour que an ka se ka dɔ fara an ka dɔnniyaw kan, an ka se ka ɲɔgɔn lafaamuya, an ka se ka ɲɔgɔn rappeler jɔyɔrɔ mun dilen don ANP ma an ka jamana in kɔnɔ, parce que ANP cakɛda ye, mɔgɔw bɛna ka na, n'an k'o ma nos clients qui sont les demandeurs d'emploi, baara ɲininaw, an n'olu bɛ ɲɔgɔn kalama, ani baaradilaw fana, an bɛ ɲɔgɔn kalama. Donc nin formation b'an permettre ka dɔ fara an ka dɔnniyaw kan, ka se ka an ka se ka kuma ka sigi. Bon, problème minnu ni fɛn minnu bɛ yen mission kɔnɔna na, ou bien an bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ, an ka se k'o partager an ni ɲɔgɔn cɛ pour que ANP bɛ se ka sankɔrɔta sɔrɔ tuguni don nataw la.